Foli ani wale ɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma ni waati na balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don an b'a fɔ ni kuma filɛ aw dangana kunnafoni daminɛ ma jira aw la k'a fɔ ko ka sanga ni ADN Mali Bureau National ka hakilinaw ye ka fara an fana karamɔgɔ ta ka Seyide Sherif Ousmane Madani Aidara lakɔkɔli kɛnɛ dɔ sigira u fɛ ka ɲɛsin Mali jamana Ansar section bɛɛ lajɛlen ma ni baara ninnu kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen daminɛna Sikaso mara ta de la baara ninnu daminɛna ka bɛn sibiri janvier kalo tile 10 de ma Sherifula ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Amadou Kamara Dramane Mali an ka jan an ka seereya ka sangani silamɛya dɛmɛtɔ Ansardine Bureau National ɲɛmayaso ka laɲini an'u ka yamaru ye bonda min ka baara ɲɛsinin bɛ baarako ani baaradege u ye dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma ka bɔ Sikaso mara kɔnɔ ala y'a seere depuis an bɔra formation dɔ in na an ye ɲɛfɔli kɛ o kan o sɛbɛ don baara in na kosɛbɛ ko mission kun ye baara min bɛ boloda cɛcogo kana sɔrɔ a la Fonati a n'a baarakɛɲɔgɔn siga t'a la fiyewu o jame baara in na o ye an jigi fa an ka foli bɛ o ye ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn délégation ye minnu nana ka na nin baara in na an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛn an ka formateur yi an b'a fo an ni sɔgɔdi kɛnɛ in kan ka sababu kɛ kɛnɛ yɛrɛ sababu ye an bɛ foli di an karamɔgɔ ma n'o ye Sherif Ousmane Madani Aidara don min a bɛ laseli daminɛ a ma diɲɛ fɔ an ye a ye lahara de k'an kalan an bɛ lahara hɛrɛ sɔrɔ cogo min na a y'an kalan o de la k'an ka baara kɛ tiɲɛ kan k'an bɛ a nafa sɔrɔ lahara de an n'a jɛnna lahara de kama mais a fɛn kɛlen filɛ ka diɲɛ yɛrɛ hɛrɛ sama k'a di an ma ko walasa an fana ka an kana siri maa la an ka siri an yɛrɛ la an bɛ an karamɔgɔ fo la kulu nana cogoya min na an b'u bɛɛ lajɛlen fo jama yɛrɛ yeli o y'an nisɔndiya yɛrɛ de ala ka barika don ara an sigila hɛrɛ ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka n'an fɔ an dɛsɛ ala ka bɛɛ ɲuman ta ka te ka denbaya ɲuman sɔrɔ ye ala ka sidiya ni kɛnɛya d'a ma an ye baara in daminɛ ni kɛnɛya ye cogo min na ala k'a laban n'o ye ten ala k'an fangaw se karamɔgɔ ye fɛn min di an ma diɲɛ na mɔgɔ tɛ se k'a nafa fɔ ka se a dan na ala ta'ala ye ale kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen jigi ye silamɛya sira kan an ka kɛlaw tɛmɛlen kɔfɛ nabiɲumanw tɛmɛlen kɔfɛ Sherif Ousmane Madani Aidara an b'a ɲini ala ta'ala fɛ hali bi a n'a ka denbaya ala k'o kɛ an jigi ye ni baara in na diɲɛ kɔnɔ ani lahara ala k'a ɲɛ ka d'an ma ni dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnni nabaga bɛɛ lajɛlen bolo k'u ka nisɔndiya yira ka foli ani waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyide Sherif Ousmane Madani Aidara la bawo ko in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman bɔra ale la an ma na walasa ka na ni fɛn ye min ɲɔgɔn tɛ Sikaso yan an ma na walasa ka aw kalan fɛn na aw tɛ min fana dɔn nka an nana de walasa an ka ɲɔgɔn hakili lajigi an bɛ baara min na an bolo fɛ an n'an sen fɛ ka ɲɔgɔn hakili lajigi o kɛcogo ɲuman na hakili lajigi dama de don an nana an b'a dɔn k'a fɔ ko ka kɔn anw ɲɛ nana sɔrɔ sɛnɛ bɛ an bari n'i ye kɛnɛ yɛrɛ lajɛ mun bɛ yan an ma na ni o ye o la an b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ se yanni k'an se yan nka an bɛna ɲɔgɔn hakili lajigi damadɔni na mun bɛ o kɔkɔrɔma don ka nafa bonya baara ni jɔyɔrɔ min ni an y'a labɛn an b'a fɔ ko baara ko ale ni baara dege an nana faamu diɲɛ kɔnɔ bi ni ko baara o baara fɔlɔ ye min ye o ye sɛnɛ de ni sɛnɛ sɔnna bayɛlɛmali bɛ sɔn ni bayɛlɛmali sɔnna izini ko bɛ sɔn kɛlɛ gɛlɛyara a nɔgɔyara ni balo gɛlɛyara o de ka jugu kɛlɛ bɛɛ lajɛlen o tuma jugu la fangama dɔnna bɛɛ bɛnna kan k'o ye kɔngɔ de ala dun y'an ka dugukolo kɔrɔla n'a sanfɛla fa nafamafɛnw na sɛnɛkɛyɔrɔw la hɛrɛ bɛ fan bɛɛ fɛ mɛ wayi k'a bɔnɛ don kasiko don fali donni na sanu na a tɛ nafa dɔn a la o tuma an ka nin kalanbulon in sigikun ye an karamɔgɔ sabula walasa ka o degun de lawuli Sikaso sɛnɛko ɲɛmaw u ka lasigiden min tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan a nisɔndiyalen foli ni waleɲuman dɔ ni barikada ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma ka sangani ni hakilina ɲuman in tali ye ka sɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ fo jamana bɛ se k'a fɔ a wasalen don ni aw ye donc nin taabolo aw ka continuer ni a ye session a fɔra ko ɲɛ ka lamɛnni la tile 4 de don donc sigida in n'o ye Sikaso mara a mɔgɔ ka ca
a bɛɛ tɛ se ka former ɲɔgɔn fɛ bon faamuya fana kɔnɔ kuma la aw bɔra section ni sous section dɔw de la ka na donc kɔmasegi ko aw bɛ hakili to a la comme a fɔra cogoya min na a kɔmasegi kana dan aw ka tɔndenw dɔrɔn fana ma a ka taa dugu bɛɛ lajɛlen na ka se an ka Sikaso population bɛɛ lajɛlen ma donc a y'an wele ni kalan in na a wele a diyara n ye a bonyana ma ni kalan in yɛrɛ hakili la a kun ka di gouvernement yɛrɛ ye a ka se ka a ka cikɛlaw lakalan ni tagase ninnu na tagase minnu fɔra anw ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la a tagase n'a sera ka waliya a bɛ jamana bɔ nɔgɔ la parce que a bɛ mun fɔ a bɛ dun ka fa de fɔ a bɛ mun fɔ a bɛ dumuni ɲuman sɔrɔli sabatili de kofɔ en tout cas n bɛ délégation bɛɛ lajɛlen fo ala ka na n'o ɲuman ye ka formation kɛ cogo ɲɛ ka segin n'o ɲuman ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin dɔɔni ka wɛrɛyali n'a bɛna ɲɛsin Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen ma a baaraw n'u donna Sikasokaw fɛ yen nɔ a kɛra wagati ye silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansardine nationale ɲɛmaw a n'a tɔndenw n'a kanubagaw n'a lafasabagaw haka ja fo ka se maa wɛrɛw ma u bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka caya ka na nin dɔɔni ka wɛrɛyali kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamaya nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko IACDD ka baara min bɛ don a ka projet kɔnɔ ni o de ye projet portefeuille thématique climat Sahel ye kɛnɛ dɔ sigira u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni o ye remise des décisions de création des commissions foncières a kɛra Kulukoro mara kɔnɔna de la o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya na a bɛ dugu kofɔ ni o ye Megetan commune ye ani Kula dugu dugukoloko binakun kana a bɛ o de kofɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw la ye baaraw kun b'a nɔgɔya daminɛ mais ala ni mɔgɔw sababu la IACDD mɔgɔw ani Nebal mɔgɔw u ye tournée kɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna hakili la dugu caman y'a faamu an ka dugu ye 25 ye a sigira 24 kɔnɔ a tɔ dugu kelen halisa u m'a faamu mais an t'an bolo jigin nisɔndiyalenba don ka sababu kɛ INABEL ni AICD ya baara min wulikajɔ min kɛ nin ye dugutigiw ye vraiment a diyara n ye ne bɛ Megeta dugutigi a bɛɛ lajɛlen ne b'a bɛɛ lajɛlen de ka foli bi yan vraiment papier min bɔra ka d'an ma ko an k'an ka fɛnw ɲɛnabɔ an yɛrɛ ye vraiment a diyara an ye yamaruya papier min dilɛ filɛ nin ye an bɛ ala deli ala ka tɛmɛko ɲuman d'an ma ala ka ladon ɲuman d'an ma an kɔni ka ala deli ye i tɛ fɛn min dɔn n'i y'o dɔn i ka dugukolo yamaruya dilen ma ko y'i ta ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye koba kɛlen anw ye an kɔni bɛ foli k'o la projet min y'a las'an ma an b'o fɔ k'u barika da an ye baara ninnu daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye IACDD ka animateur permanent ye an n'u jɛra ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a daminɛ bulon kɔnɔna na ka na se mairie ma ka na se fo sisan ma donc sariya bɛ min fɔ n'o ye loi 2017 ye ka fara décret kan décret 2018 a bɛ kuma olu bɛ o modalité fɛn fɛn modalité fonctionnement kuma kɛra o kan ka ɲɛfɔli kɛ dugumɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye an y'a ye k'a fɔ cɛw ni musow bɛɛ sen donna nin baara in na denmisɛnninw ka daminɛ a processus la ka na bila fo an bɛ étape min na sisan. vraiment ne nisɔndiyalen don a kɔnɔ ne nisɔndiyalen don a kɔrɔ parce que n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ vraiment commission minnu créera dugu ninnu kɔnɔ jɛkulu minnu bilala sen ka dugu ninnu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a kanu bɛ dugu ninnu na a diya bɛ dugu ninnu ye donc u presselen don u bɛ se ka baara daminɛ cogo min. commission in baara latigɛla an bɛ se k'a fɔ baara in a yamaruya bɔra an ka jamana ɲɛmɔgɔw de yɔrɔ parce que olu ye décision ta o y'a ye k'a fɔ sɛnɛkɛ dugukolo nɔfɛla a mankan kuma cayalen a problème ka ca donc u ye sariya dɔ ta n'an b'a fɔ a ma ko loi foncière agricole loi foncière de bɛ anw yamaruya an ka décision ta a bɛ fɔ décision min ma commission foncière villageoise ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu sigi villagew bɛɛ la jɛkulu min ɲɛmɔgɔya bɛ di dugutigiw ma donc jɛkulu yɛrɛ sigili la villagew de bɛ sigi ka kuma n'u sigira ka kuma u b'u ka mɔgɔw di donc sous-préfet tɛ mɔgɔ di maire tɛ mɔgɔ di olu yɛrɛ de b'u danaya mɔgɔw di donc danaya mɔgɔw n'u y'olu di u bɛna papier di anw ma n'an b'a fɔ o ma PV de concertation donc n'o papier dira anw ma anw bɛ sɔrɔ ka o papier ta sisan ka décision dilan o la. bɔlen kɔ yen yann'an ka don dugu kɔrɔfɔ la an bɛ foli lase an dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye projet INABEL ye
ani ko latigɛ jɛkulu min nana n'o ye ISDD mɔgɔw ye ka na commission foncière sigi an ka sɛnɛkɛ dugukolo dugutigilakaw ka se ka fɔ ka bɛn kɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka dugu kɔnɔ ye sɔni u ka na mairie la sɔni u ka taa kɔnɔnalakaw fɛ yen sɔni u ka taa tribunal la nin waleya in bɛ anw mairilakaw lafiya a bɛ kɔnɔnalakaw lafiya sabula jamana ɲɛmaa ka laɲini don mara ka sigi so. Nisɔndiya min b'an na an tɛ se ka fɔ ka s'a dan la sabula n'a fɔra ko dugutigi i ka dugutigiya danbe segin ma o ye koba dɔ ye ka tila ka sɛbɛn dilan ka d'i ma k'a fɔ ko i yɛrɛ ka dugukolo ko ɲɛnabɔ ne bɛ foli kɛ ɲɛmaaw ye o de la. N filɛ nin ye dugutigiw degelen don a la gouvernement yɛrɛ n k'a fɔ ninnu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u bɛna kalansenw k'an kun an nisɔndiyalen don n'o ye sinon dugutigi degelen don fɔ ka bɛɛ la ka kɔrɔ. Donc le groupe filanan ta de o dugu 16 de donc b'a yira kula dugu 36 bɛɛ ko fo sigila a kɔnɔna na bi an bɛ waati min na bi donc o kɔni ye sɛbɛnw sɔrɔ sɛbɛn min b'u yamaruya k'a fɔ ko u ka se ka kɛ dugukolo lakanabaga ye ani ni mankan nana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kuma mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'olu cɛ fɔ bɛn ka se ka sabati an ka dugu kɔnɔna cogoya min na bi kɔni o sɛbɛnw sɔrɔla dugutigiw bɛɛ bilala o baara la a nisɔndiyalen don fana. Ama kunda Côte d'Ivoire jamana kan ka Côte d'Ivoire jamana tama okumu kɔnɔna na an karamɔgɔ Seyid Sherif Ibrahim Aidara Iba a ye wajulu kɛnɛba ɲɛnamaya Abu Carrefour la Fédération Sud Comé kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye silamɛya yɛrɛ sun ta yɔrɔ ye ɲɛfɔli kuntala jangɛra o la DGP fɛ ni mama ma ɲininka ko a ye mun fɔ lasigiden jagaja Danbɛlɛ sɔrɔlo Samayɛrɛ Sanogo bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Abu Carrefour dugu Fédération Sud Comé kɔnɔ Konowari jamana kɔnɔna na ka tɛmɛ o ka dugutigi fɛ a ɲɛkun kan olu de b'a la ka a Seyid Sherif Iba Aidara kunbɛn ni waati in na o ka dugu kɔnɔ min bɛ taamana Konowari jamana kɔnɔna na ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru ka wele dali ye a ye o siratigɛ la maa si ma a kanu bani denkɛ tɛmɛli ka lakali olu ye baw don do min bɛ to dɔfɔ la Abu Carrefour dugu kɔnɔ n'a ka di ye a fɔ Fédération Sud du Comé kɔnɔ baw a n'a mɛn olu ka Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o baaraw ni o muɲamuɲali kɛnɛ de kan. Ne kɔni bɛ se ka fɔ n sagola bi parce que ne yɛrɛ tun bɛ i b'a ye télévision na m'a ye vidéo la ani portable la mais ala dara chaque fois n ko vraiment ala ye ne ni i b'a ɲɛ kɛ kelen ala fana sɔnna a ma ani b'a ɲɛ ka kelen donc vraiment ne ni ta population bɛɛ ani Sud Comé bɛɛ tu vraiment an nisɔndiyala bi an bɛ nisɔndiya min na bi vraiment an kumana ka tɛmɛ dɛ walayi a bɛ tiɲɛ an ye kɔman ye vraiment a kɛla kunkɔrɔta y'an bolo bi yɛrɛ a kɛla kunkɔrɔta y'an bolo bi vraiment an nisɔndiyala ko jala n ye bon i b'a nan jala n ye kosɛbɛ yɛrɛ. A nisɔndiyalen ka sanga ni bani den dɔ yelen ye o cɛ mɔ Abu Carrefour dugutigi o min ye bani yɛrɛ kanubaaba ye a ye a ɲini a ka dugudenw fɛ o ka kulo ɲɛgɛlɛ jɔ Sherifukɛ ka laseliw fɛ janko somɔgɔ sama bɛ se sɔrɔ o fɛ. An ye bɛn dɔrɔn ka ŋaniyaw kɛ kelen min bɛ fɔ wajibiw la min bɛ fɔ kuranna yɛrɛ la an ye jɛ an ye ŋaniya kɛ kelen ka tugu o sira kɔ olu bɛ an lase arijinɛ ma olu b'an lase an ka dunyatigɛ nɔgɔya an bolo donc n'an bɛnna kelen ma ka dusubɛnɲɔgɔnw ye i b'a ye an ta ko bɛɛ bɛ taa ɲɛfɛ a dara yɛrɛ côté vraiment hali n'i y'a kafiri jama ye n'a bɛnna kelen ma a ta jama a bɛ taa ɲɛfɛ janko silama jama n'an ka ŋaniyaw kɛ kelen ka bɛn kelen ma an kana sigi ko parce que ko karisa ni ma nin kɛ ne t'a kɛ ni ka mɔgɔ ma dɔ kɛ i bɛ diya i bɛ wuli dɔ kɛ a bɛ courage don dɔ wɛrɛ la k'a kɛ mais ni ne ka sigila ko parce que ko ta kɛra ko ne t'a kɛ i b'a ye vraiment courage tɛ don kɔmɔgɔw la ou bien courage tɛ don kɛrɛfɛmɔgɔw la ka dɔ kɛ. Ka fara Abu Carrefour silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru n'u kanuɲɔgɔnw kan tɔndenw bɔra Konowari jamana fan caman fɛ walasa ka se ka na a Seyid Sherif Iba Aidara ka dakuruya ninnu lamɛn min bɛ o nafa diɲɛ na ani kiyama. An tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ n'ala tan do tɛ ka Iba yɛrɛ fo ale min sela ka nin sira jugu nin tɔgɔma k'a don an n'o kɔ fo ka na se yan an kun ma la k'a bɛ kɛ wa a kɛni an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Alahu taala tan do min fɔ dɔrɔn nin bɛɛ ye karamɔgɔ yɛrɛ ka baara kɛ n'o ye Iba fa yɛrɛ ye n'o ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ye fédération kɔnɔ bi association 33 de b'a kɔnɔ wa association 33 a jama bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ yan bon foyi m'o kɛ fo karamɔgɔ yɛrɛ ka baara kɛ nɔ o baara kɛ nɔ min bɛ nin ye n'i b'a faamu
nin ye a mawuludu ta ko kɔnɔdɔnna ye. O nisɔndiyalen ka sanga ni baaraw tɛmɛ cogo ɲuman ye ka sanga ni labɛnw sigili ye sen kan min bɔra tɔndenw ka cɛsiri la silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru ka bɔ Fédération Sud Congo kɔnɔ o ye o kanisiɲɛw sɛbɛkɔrɔ yira ni ka laban ka foli ta ka ɲɛsin bani ni a ka denbaya ma. Toujours bonya nin bɛ sigi sirifu in ma parce que dugutigi depuis Ansar bɛ dugu min kɔnɔ yan a ma tulon kɛ Ansar ka ko la n'Ansar ka ko nana a b'a minɛ bolo fila la bon surtout kabini a fɔla ɲɛna ko nin ko karamɔgɔ dencɛ bɛ nana n'o ye Iba ye a ko ka nin ko to ale ma ni mɔgɔ ka ɲi ka Ala tando ale ka ɲi ka Ala tando ni mɔgɔ bɛɛ ye ale ye denmisɛnnin ye bi k'a ye k'a fɔ ale ka denmisɛnniya dugutigiya daminɛ la Iba bɛna se ka na i sen jɔ ale ka dugumakolo kan k'ale ka kuma fɔ ale ka denmisɛn ɲɔgɔn ɲɛna k'ale b'a la utala tando. A kunbɛlen ni ka a masakɛ sɛnsɛn ka don wajulu kɛnɛ kɔnɔ a seeri Sherifu Iba Aidara kelen ka kɔrɔfɔ ta a ye foli ta ka ɲɛsin naba kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma maadama silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru minnu bɛ cɛsiri la dugu jɛgɛ 20 jango ka se ka alisamɛ diinɛ ɲuman wara min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnma ani keleya an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛ in ye Fédération Sud Congo ye u ka laadala kɛnɛ de ye min bɛ kɛ o fɛ ka sanga ni Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o ban nisɔndiya ani o muɲamuɲa ye ɲinata ni o bɛ bɛn a tako kɔnɔntɔnna baaraw ma o kɛnɛ min sɛbɛkɔrɔ yakubaya ka sanga ni Iba yele ye o cɛ la maaw bɔra u ka sous-section 33 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An ka to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ wajulu kɛnɛ ka Abu Carrefour la DGP a ye dakurun 2 min sɔrɔ ka kɛ kanubagaw ye an ka janga ɲamadali kɛ o fɛ. Kala waleɲuman dɔn siga tɛ nin na dɛ k'Ala barika da sky ka sɔli kira Mamadu Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam a n'a sodike sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw siga tɛ nin na bande an bɛ Ala deli nin kɛnɛ in kan Ala m'an yɛrɛ yira o kisi ani o nɛɛma sɔrɔbaaw la amina yarabi Ala sɔn Aidara an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen siga t'a la bani de u ye foli laminɛ mɔgɔ mɔgɔ bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan yan ɲa ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ ale ɲɛsara ye amina yarabi Ala sɔn Haidara yarabi an mana bɔ ka taa an tɛgɛ don fɛn o fɛn na Ala m'o ɲɛna an bolo amina yarabi Ala sɔn Haidara an bɛ dugu kɔnɔ yan dugu min tɔgɔ e kun cogo di Abu Carrefour o don wa siga t'a la bani de i ma fili ko an bɛ Abu Carrefour la cɛ Haidara ka bɛn le 10 premier mois 2026 siga t'a la ɲuman de nin don dɛ u dama tɛ dugu se caman kelen do k'an sɔrɔ ka fara Abu Carrefour mɔgɔw kan siga t'a la wallahi dugu 30 kɔ pour que kana ni kɛnɛ in wele ya siga an b'o fɔ o ni foli ka kan bani de a bɛɛ kɛra Ala de kama Allahu akbar Aidara ka dugu alimamiw fɔ i ye foli laminɛ o ka bonya na o y'an sɔrɔ dugutigi fɛ yen siga t'a la wallahi ka n'u ka nisɔndiya jira an na Haidara k'a fɔ u balimaw nana u fɛ nin dugu in na a diyar'u ye siga t'a la bani de silamɛya nin de ye Allahu akbar silamɛya kan ka nisɔndiya n'a silamɛɲɔgɔn ka bonya de ye jango bonya min ti o dama ta ye bonya min ye Ala ka bonya ye siga t'a la bani de wallahi o de ka kan dɛ ni fɛn o fɛn kɛra o bɛ segin Ala de ma a tɛ segin Iba ma siga t'a la dɔnniba fana kɛ olu b'an don dɛ wallahi dugu alimamiw ye n bonya ne bɛ kan ka t'olu fo mais olu y'u ka bonya t'u yɛrɛ la ka na ne fɔ dugutigi fɛ yen ko Ala ka n'u sara amina yarabi Ala sɔn Aidara o ko tɛmɛnen kɔ jeunesse ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen i ka mɔgɔw kɔni jara n b'a fana fɔ o ni foli ka kan bani nka jamu in ne ma ɲi dɔɔnin an b'an to Côte d'Ivoire dugu kɔnɔ k'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Musa Fɔnba ale ka ɲinininw don
bani Israela ma ɲɛmɔgɔw bɛ ka palestiningadenw bila yɔrɔ de ɲini o de y'a to u tambu nɔrɔ Somali mara murutilen Somaliland ma ɲɛmɔgɔw la k'olu kɛ u jɛɲɔgɔn ye k'u b'u lakodɔn u dama jamana ye nin ye Somali jamana surasiya minisiri ka kuma ye a ko n'a ma ɲɛ ko bani Israela bɛ ka Palestine fa bɛɛ lajɛlen minɛ u b'a fɛ sa de Palestine minɛnen ka a denw labɔ ka bila yɔrɔ ɲini u la diɲɛ ɲɛfɛ o dɔ bɛ se ka kɛ Somaliland mara murutilen ye don nataw la ko de bɛ k'u bila Somaliland mara murutilen lakodɔnni na a dama jamana ye ko bani Israela ma ɲɛmɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ Somaliland yɛrɛ mara murutilen a bɛ Somali fangu min fɛ a fangu nafa ka bon diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka muɲuku maɲakaw la maa caman dɛmɛ sira don wa i bɛ se k'i to Somaliland fangu in fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kuwaji dala ka arabula kɔnɔ lasɔrɔ ni o ye Moyen-Orient ye Ahmed Moualem Fiki Somali surasiya minisiri a ko ni bani Israela ma ɲɛmɔgɔw kɛra u sago sɔrɔ fɛn ye ko arabula kɔnɔ ka sigi n'a ye k'a fɔ u ka basigi tɔ bɛ tiɲɛ de wa diɲɛ seleke naani sariya dɔ de sɔsɔtɔ de don bani Israela fɛ Somali jamana ka yɛrɛya a ka kan hɔrɔnyalenya bani Israela jamana bɛ k'o bɛɛ don galama nɔ Somali surasiya minisiri Ahmed Moualem Fiki ko a bɛ a ɲini bani Israela ma ɲɛmɔgɔw fɛ u ka segi u dalakan kan ka Somaliland mara murutilen lakodɔnni a dama jamana ye bɔ a mɔ ko bani Israela ma ɲɛmɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ kɛ mun ye ko u bɛ taa mara murutilen dɔ lakodɔn a dama jamana ye ko fanga jumɛn bɛ u la o se jumɛn bɛ se ka ye u ye diɲɛ seleke naani binna k'u kan ko nka bani Israela ma ɲɛmɔgɔw bɛ ka don Somali mara murutilen ma ɲɛmɔgɔw den n'u hakili cɛ ni u kɛ tulonkɛminɛ ye nka u t'a dɔn ko a barata a bɛ san fila bɔ bi Somaliland mara murutilen maa fanba u y'a jira k'a fɔ u bɛ Somali jamana lakodɔn u bɛɛ ka jamana ye sini jamana ma ɲɛmɔgɔw u ka minisiri min ɲɛsin bɛ sini ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔw ma o kumana Somali kɔrɔ sini jamana tɔgɔ la k'a jira k'a fɔ nin nkalon min filɛ nin ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité ɲɛmaaya munumunu da min bɛ kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ ka bila Somali jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo kan ko sini ka dɛmɛ bɛ a ye o baara ɲɛ la a bolo a ka dɔn fana k'a fɔ ɲɛmaaya munumunu da in laada don diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ mana san kelen kɛ u bɛ jɛngɛ dɔ bɛ na nka ko tigiba ye minnu ye jamana duuru don droit de veto bɛ minnu bolo nin kɔni ye laada dɔ de ye min sigi bɛ dɔ bɛ ta ka bila ɲɛmaaya la maɲɔkala banfila bɛ a kunna i n'a fɔ maɲɔkala banfila bɛ Nations Unies ɲɛmaaba Antonio Guterres yɛrɛ kunna cogo min n'a tɛ se ka sɛ dabɔ jirɔ o dɔ de don jamana bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ a ɲɛmaaya munumunu da in na sinikaw ka minisiri ko a dan b'a la k'a fɔ Somali jamana bɛ yiriwa don dɔ wa a bɛ farafinna fanko min fɛ ni u ko ma ko biɲɛkoloma jamanaw Corne de l'Afrique a ka yiriwa bɛ se ka kɛ sababu ye k'a basigi don dɔ sini jamana san o san a minisiri bɛ munumunu zalo dɔ kɛ farafinna gun kan o dɔ daminɛ bɛ bi a ko Somali jamana taama kun bɛ rɔ koyi bawo a kan ka na Ethiopie Tanzanie ani Lesotho nka kɔsa fɛ Somali jamana bɔra a la k'a sabu kɛ taama kɛcogo ye a barata Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a dara ko ka caya Greenland kan k'a fɔ k'a bɛ kɛ Ameriki jamana dɔ ye a laban bɛna kɛlɛbolo OTAN dabila nin ye Suède minisiri ka kuma ye min ɲɛsin bɛ surasiya ma Paul Johnson a ko Donald Trump da yɛlɛ ka tugu a jɛɲɔgɔn jamanaw tɛ taa fan dɔ u yɛrɛ la a ko cogoya in bɛ dɔ fara kunnasiri kan a ko ni Donald Trump kɛra Greenland gun minɛfɛn ye a kɔlɔlɔndan tɛ Ameriki n'a jɛɲɔgɔn jamanaw kan Suède surasiya minisiri ko ni Greenland ma ɲɛ k'a bɛ kɛ min ye Greenland ka denw de b'o dɔn a sirin bɛ Denmark jamana min na Denmark jamana denw de b'o dɔn jamana wɛrɛ man ka t'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔrɔ Faransikaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ fana n'o ye François Hollande ye ale y'a yira laseli dɔ senfɛ k'a fɔ bibi in na nazarala tɔnba Union Européenne surasiya bɛ ka bin ka jigi Greenland kan bawo Greenland ye Denmark jamana dɔ de ye a ko ni Ameriki jamana ɲɛmaaw kɛra binfɛn ye Greenland kan ale ma da la k'u bɛ sɔn ko nka a t'a fɔ fana k'u bɛ ban bawo maa min bɛ Ameriki jamana ɲɛmaaya la bi Donald Trump a fɛ ko tɛ dɔn ka ban n'a kɛra kɛfɛn ye
u na nazarala tɔnba union européenne kɛlɛcɛw sɔrɔ u ɲɛ wa o ye OTAN ko bannen ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Amérique jamana ɲɛmaa bɛ ka jira k'a fɔ ko fɔ Groenland ka minɛ a fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman k'a sabu kɛ ko Amérique jamana ka lakana sirin bɛ o de rɔ n'a t'a fɛ Irisila jamana ni Chine k'i pɛtɛ Amérique jamana da fɛ. Nka yɔrɔ do fana yɔrɔ min nafa sɔrɔ sira ka bon dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira baden b'a yɔrɔ la ye. Amérique jamana kunnafoni di gafe dɔw nana ni a ye kɔsa in na k'a fɔ Donald Trump ko ye a ɲini Amérique jamana surasiya ɲɛmaayaso Pentagone fɛ k'a ka kɛlɛ bin vɛrɛ dɔ dajira a la a bɛ se ka min kɛ ka Groenland dadon ni ka Groenland jagoya minɛ Danemark la ko nka k'a na kɛ ɲankuma Amérique jamana surasi ɲɛmaa bɛ surasi ɲɛmaa la o fari foni tɛ ko in nɔ o de y'a to u dɛsɛ bɛ ka kɛlɛ bin vɛrɛ dajira Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump la. Danemark yɛrɛ a lasigiden min bɛ Amérique jamana kɔnɔ Donald Trump kɛrɛfɛ ye n'o ye Jesper Moller Sorensen ye a ye laseli kɛ bɔlɔlɔ ka X ni don tɛmɛnenw na a tun bɛ wele ko Twitter ka Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen jaabi Jeff Landry a kɛn bɛ ka min bila Groenland ko TV taaba la Amérique ni Groenland cɛ bawo Jeff Landry Donald Trump ka ciden kɔsa in na bɔlɔlɔ da sira fɛ a ye fɛn dɔ fɔ min ma bɛn Danemark ma ɲɛmɔgɔw. Jeff Landry y'a jira k'a fɔ Danemark jamana f'a ka sidɔn k'a fɔ a ye Groenland k'a ta ye foroba kɛlɛ tako filanan de kɔfɛ n'o ye deuxième guerre mondiale ye wa a kɛtɔ ka Groenland k'a ta ye a ye jɛsɛrɛgɛnani tɔnba Nations Unies ka sariya dɔw sɔsɔ k'a kɛ a ko awɔ an kan ka taa dɔfɔ kɔnɔ ni dɔw ko ma ko tariku. Danemark lasigiden Amérique jamana kɔnɔ a ko Donald Trump ka ciden Jeff Landry k'a dɔn k'a fɔ Danemark jama furadama a yera Amérique jamana dafɛ a ka kuma wɛlɛw na don min na ni ɲɛsin bi kɛ Amérique jamana sangaso janba filaw mɔ septembre kalo tile 11 dɔ ni ka pankuru don olu la k'u tiɲɛ k'u bi ka Amérique jamana de maa ba yiri ka bɔnɛ a nin na le Wall Street Center ni dɔw ko Tour Jumel sangaso janba filaw n'a fɔra ko Osama Ben Laden de kɛra a kokolo kɛbaa ye k'o don ko Danemark jamana yera Amérique jamana dafɛ George Bush min bɛ fanga na a don a bɔra k'a jira k'a fɔ nin dajuru sara bere in na Amérique jamana fɛ maa o maa ni tɛ Amérique jamana fɛ ko in nɔ i ye Amérique jamana jugu ye ko George Bush ye wele bila jɛɲɔgɔn jamanaw minnu mɔ OTAN kɔnɔ ko Danemark jamana ye wele jaabi kɛlɛ min bira Saddam Hussein kan tajuru sara bere la kɛlɛ min bira Afghanistan kan ka Taliban gɛn ka bɔ fanga na tajuru sara bere la ko Danemark jamana denw yera Amérique jamana denw dafɛ a la wa OTAN tɔn jamanaw la Danemark surasi min zara Amérique jamana dafɛ a la o jamana tɛ OTAN kɔnɔ min surasi ɲɔna sara Amérique jamana dafɛ ko Jeff Landry Donald Trump ka ciden kana ɲinɛ o yɔrɔ fɛnɛ kɔ a ko kuma Groenland Danemark jamana yɔrɔ dɔ don o ka ca san 100 ye a dɔnnen don bɛɛ fɛ wa fanga minnu ye ɲɔgɔn balen Amérique ɲɛmaaya la a fanga bɛɛ y'a lakodɔn o cogo rɔ jɛnsɛrɛgɛnani tɔnba Nations Unies sariyaw y'a lakodɔn o cogo rɔ ko kuma ni Groenland ma ɲa k'a bɛ kɛ min ye Groenland ka denw de kan k'o dantigɛ Amérique jamana man ka n'i jɔ o jɔyɔrɔ la a ko Jeff Landry Donald Trump ka ciden ɲinɛna kɛ wali kelen a bɛ k'i da k'i bonbo ye a ka di nɔn tɛ Groenland yɛrɛ kɔnɔ wasabulon min sigi bɛ sen ka ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ fanga ɲinindɔn 5 minnu bɛ a wasabulon kɔnɔ Groenland a fanga ɲinindɔn 5 bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ u tɛ kɛ Amérique jamana dɔ ye ko nka ko Jeff Landry b'i da k'i bonbo ye o kan. Cubakaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Cuba ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔ mɔ Bruno Rodriguez a ye laseli kɛ bɔlɔlɔ kan ni ka Amérique jamana ɲɛma Donald Trump jaabi bawo Donald Trump y'a jira k'a fɔ Cuba jamana de kun gɛn kun bɛ Venezuela jigi sɛmɛnjiri ye Venezuela bi nafolo ni taji jɔ Cuba jamana ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ Cuba jamana sɛgɛ ka jugu k'a sababu kɛ barikow minnu d'a mɛ a ka diɲɛseleke ni binaku kan o tuma na nafolo ni taji ma na di Cuba jamana mɔ Venezuela jamana ka lakana ko Cuba jamana bi jɔ ni lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnenw bɔli ye ka taa Venezuela ko wa ko nin y'o dabilalen ye nin ye Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka kuma ye o de y'a to Cuba minisiri Bruno Rodriguez a bɔra ka jaabili kɛ ko Cuba fura dama a ma deli ka wari minɛ jamana dɔ la
k'a fɔ k'a bɛ jɔ n'a jamana ka lakana ko ye ko a ma deli ka kɛ ko wa Amérique jamana k'a dɔn k'a fɔ ani Cuba jamana tɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo si la bawo Amérique jamana a k'a dɔn k'a fɔ danfara min b'a ni Cuba jamana cɛ o ye k'a fɔ Cuba jamana ti mercenaire bɔ wale kelen a ti baga k'a fɔ k'a nata bi i ka a t'a fɔ k'a bɛ t'i kɛlɛ i ka nafasɔrɔ sira nɔfɛ k'o danfara de bɛ Cuba ni Amérique cɛ a ko Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump k'a dɔn k'a fɔ Cuba jamana a ka taji sɔrɔli jamana fɛ jamana min n'a bɛ hakilina kelen na foyi tɛna se k'o bali taji in bɛ sɔrɔ Cuba jamana fɛ k'a sɔrɔ Cuba jamana ma mugu ni kisɛ ta wali jamana kama i n'a fɔ Amérique jamana b'a kɛ cogo min Rodriguez y'a jira k'a fɔ Amérique jamana fanga cɛnnikɛ fanga don farati do diɲɛ seleke naani ka basigi mɔ bawo a bilama kɛ bɛ farati ye olu ka Amérique gun mɔ n'o ye Cubaw ni Venezuelaw ni Mexiquew ye ka taa se Chiliw mɔ a kɛ bɛ farati ye nin bɛɛ mɔ a n'olu minnu bɛ fankun kelen na nka Amérique jamana kɛ bɛ farati ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de mɔ Amérique duguba la New York minnu tɛ Donald Trump ka fanga fɛ u farala ɲɔgɔn kan ka nisɔngoya taama ba bolo da irisila kunnafoni di sira tasi ka fɔla nisɔngoya taamana ninnu u ye taama daminɛ Manhattan Central Park la ni ka sɔrɔ k'u kunda 5e avenue kan Donald Trump yɛrɛ ka dagabana sangaso jan Trump Tower gratte-ciel bɛ yɔrɔ min ka taa taama kunja ye k'u ka nisɔngoya jira Donald Trump la u y'a yɛrɛ k'a fɔ bibi in na lakana tigilama minnu bɛ Amérique jamana kɔnɔ ka ɲɛsin dunanw minɛni mɔ dunanw minnu tɛ sariya kɔnɔ ko u ka baara kɛcogo u ka kɛmɛ kokolo da ye wa Donald Trump yɛrɛ a bɛ ka a ka fanga labaara cogo min na n'o bɛ ka diɲɛ seleke naani jamanaw ɲugun Amérique jamana la k'u tɛ jɛn n'o ye nisɔngoya taama in kɛra polisilakaw m'u sen don a la nka ko in kɛra ka sababu kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen minnu ɲɛsin bɛ dunanw minɛni mɔ Amérique dunanw minnu kɛn tɛ ka Amérique jamana sariya sɛbɛnw dafa olu de ala minɛ ka musolaka dɔ lajɔ ka to a ka mobili kɔnɔ u kɛlen ka musolaka lajɔ a y'i jɔ sira caman jɛ ko in kɛra duguba min na o ye Minneapolis ye musolaka kɛlen k'i jɔ u k'a ka bɔ mobili kɔnɔ musolaka de filɛ ka tile kɛ mobili la k'a bɛ taa lakana tigilama dɔ ye mugu dayɛlɛ a ka musolaka banana bana in m'a to a ye diɲɛ to ko in digira maa caman na Amérique Minneapolis maire ni o ye Jacob Frey ye ale y'a yira k'a fɔ lakana tigilamaw u ye kokolo da de kɛ nin ye wa ale b'a fɛ u k'a ka dugu bila ye Minnesota marabolo ɲɛmaa fɛnɛ ye a jira bɔlɔlɔ na sira fɛ k'a fɔ ale ni seko bɛɛ kɛ jango lakana tigilama min kɛra sababu ye ka musolaka fa a k'a yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan nka Donald Trump ka jamana kɔnɔna lakanani ko minisiri muso n'o ye Kristi Noem ye ale y'a yira k'a fɔ lakana tigilama y'a ka baara kɛ cogo de rɔ wa k'u tɛna Minneapolis dugu bila a ko lakana tigilama min ye mugu dayɛlɛ a t'a dɔn musolaka kɛtɔ ka mobili wuli a jɔn bɛ fɛn min kan o kumana ko lakana tigilama fɛnɛ yɛrɛ ɲini de n'o ye légitime défense ye wa Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛnɛ ye kuma ta k'o kelen de fɛnɛ jira an bɛ waleɲuman dɔn foli kurakurayara k'a lase aw ma ka laban ka jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ la minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛ watana tala n'ala man ka jɔnya jɔ an na